Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko kanga folini wali mando be kata o kelengelena bela jilema fo yan fo sigoro la ka fo nyana o bisimilo ka bi bamanankan kuna foni soro lon keneka mimi na wala li chamanke awi maliki bareo ani jien fa wore ki bareo la menaka cercle kono famunu yere mo bolo kuga sigidaw kun kan ka ke community amaseka kai uluka chiri do chira kana silamea demeton ansaru nyejoro groupement de leaders spirituel musulman du Mali ma nyama fi ankara mogoba asid Sherif Ousmane Marani Haidara akadema ya la bangoni jangine bugula ugatama la nyini kunye femnye kaseka na do ngini karamo Haidara fe anifana kalabana kalanyina fe choga munu na ukalla nyini chi ulube seka lase jamana ma nyema uma mo mi kumekene ka lutu sidibe Ousmane Sogore ya lede bena nyefo anyana Matan ani kele olu de cira ka bɔ Menaka marabolo kɔnɔ kana maaw tɔgɔ la maa minnu ka hakilina de ye k'a fɔ Menaka cercle k'a tilali ka kɛ komini damadɔw ye baara in senfɛ ko wolomali kɛra kɔnɔ wa ma kɛ ka ɲa o de kama u ye nin taama in boloda ka na Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru yɔrɔ la a se ye di Sherif Ousmane Marani Haidara walasa a k'u dɛmɛ ni duwawu ye ani k'u ka laɲiniw lase ani haminako minnu b'u la bi jamana ɲɛmaw ma walasa baara mun kɛra Menaka cercle kɔnɔ segin ka k'a kan. An nana Sherif Marani Haidara fɛ Allah sago Menaka ɲina a kɛra région ye région yi kɛra cercle naani ye Menaka ka cercle u ye commune sɔrɔ ɲina commune segi de tun ka kan ka kɛ naani kɛra ministre y'a kɛ naani u y'u ban mɔgɔ jama 11 minnu filɛ nin ye olu ka commune ministre ma sɔn o ma donc an fana an bɔra Menaka ka n'a yan Bamako ka ministre ye ka député ye ka sherifi an nana sherifi kɛ pour que a kan dɛmɛ pour que an ka commune ka kɛ parce que an dugu wolonwula ani fraction 22 olu de banna ka commune dama donc ko fana a tɛ se ka kɛ parce que ni jamadenw bɛ kelen donc an bɛɛ ka kan ka fɛn sɔrɔ. A se ye di Sherif Ousmane Marani Haidara a kɛlen kɔ ka nin dunan ninnu lamɛn a ye a jira u la k'a fɔ u ye hakilina minnu fɔ an'u jɔrɔna ko ye fɛn minnu ye a kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ a n'a lase an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni maa minnu cira ka bɔ Menaka cercle kɔnɔ u ka laɲini de ni segin kɛra baara in kan don n'a nataw u ka se ka kɛ u yɛrɛ damasigida ye n'an k'o ma ko komini. Mali jamana ministri ni o ka caw bɛnnen do denmisɛnw kunkan ko ɲɛnabɔli ma Mali jamana gouvernement ka babu sentigiya ni o fɛnɛ bi a bolo Amadu Koita y'a ka ladala kunnafoni di kɛnɛ o sigi ko 7nan ɲɛnamaya ka bɛn tarata don marisi kalo tile 28 ma jamana gouvernement ka kunnafoni sɔrɔ soba kɔnɔna na sigi senfɛ dasira ministriw ka ladala sigi senfɛ kɔrɔfɔ minnu kɛra olu kɛnɛ kan dasira olu ma ani fana ministri ɲɛma Sumelu Bube Mayiga a kun bɛ taama min na Mali jamana kuran fanfɛla ani a camancɛla marabolo dɔw kɔnɔ ka se ka walawalali kɛ olu bɛɛ lajɛlen na olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɛra olu la kunnafoni di kɛnɛ senfɛ Amadu Kamara ani Fuseni Keita olu de ka sɔrɔlenw don. Délégation belebeleba kunna ministri député an taara yɔrɔ mun na yɔrɔ ressortissants ani kunnafoni dilaw an taara tournée la n'an b'a fɔ ma ko mission a mission daminɛna jeudi don a fɔlɔ kɛra Tesalit an kunbɛnna Tesalit Mali danbe kɔnɔna na an kunbɛnna Tesalit badenya kɔnɔna na an kunbɛnna Tesalit sinjiya kɔnɔna na an ni Tesalit ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye État ka représentant minnu bɛ yen ani Tesalit député ani Tesalit maire ani Tesalit jeunesse ka représentant ani Tesalit musow premier ministre n'a ka délégation an n'u ye ɲɔgɔn ye an ye hakili jakabɔ kɛ jamana taabolo kan an ye min ye dɔrɔn a bɛ maa hakili sigi an ye min ye a bɛ maa jigi sigi nin b'a jira k'a fɔ ko baara min daminɛna sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a signena n'an b'a fɔ ma ko bɛn lawali sɛbɛn k'a fɔ ko Tesalit population olu hamina ye min ye o ye o sɛbɛn bɛ se ka lawaleya cogo min na an bɔlen Tesalit an y'an kunda Kidal kan an b'a dɔn maliyɛn caman bɛ tubabu la pour que Kidal étape ala k'a kɛ bɛn kɔnɔ ala k'a kɛ basigi kɔnɔ
ala k'a kɛ jamana ɲɛta hakilina kɔnɔna na an bɛ ala fo an bɛ ala barika da délégation sera Kidal ni ma fili 10 heures kuma an kunbɛnna Kidal i n'a fɔ an kunbɛnna cogo min na Tisalit an kunbɛnna Kidal an balima minnu bɛ Kidal u y'an kunbɛn k'a fɔ k'u badenw nana u y'an kunbɛn k'a fɔ k'u sinjiw nana u y'an kunbɛn fana k'a fɔ k'u nisɔndiyara ko Mali gouvernement nana donc ala barika la Kidal étape la an taara an ye ɲɔgɔn ye fana kɛ an ye Kidal responsable n'o ye ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye Kidal armée locale u ka ɲɛmaaba an n'o ye ɲɔgɔn ye an tilala ka taa fana ka lajɛ kɛ ani Kidal gouverneur ani SEMA représentant ani denmisɛnninw ka représentant musow ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka représentant ani fana société civile n'o ye minnu tɛ politique la mais olu fana ka baara ye jamana u jɔyɔrɔ bɛ jamana ɲɛtaa la an n'olu ye ɲɔgɔn ye an ye min kɛ kuma na a bɛ heure 2 heure 3 bɔ a bɛɛ kɛra bonya kɔnɔna na a bɛɛ kɛra badenya kɔnɔna na a bɛɛ kɛra sinjiya kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn an b'a dɔn an bɔlen Kidal ka segin ka na Tesalit ka avion ta ka na Gao maliyɛn caman nisɔndiyara an bɛ min fɔ fana ne Mali kanu misikara jarati bɛ maa o maa dusukun na n ko Mali kanu misikara jarati n'a bɛ maa o maa dusukun na Kidal étape ni kɛlen badenya ni sinjiya kɔnɔna na a diyara bɛɛ de an ka jamana y'o de fɔ n ko hali ne kɛlɛ tɛ yɔrɔ minnu na n'an ka jamana ɲɛmaaw taara yen u bɛ taa fɔlɔ u bɛ taa dugutigi fo u bɛ taa fana an ka ɲɛmaa coutumier minnu bɛ yen u bɛ t'olu fo u bɛ taa alimami fo donc o de y'an ka jamana taabolo ye donc o de fana y'a kɛ Kidal étape ala barika la an taara an seginna mankan foyi ma k'a la mankan foyi donc an bɛ barika da ala ye Kidalikaw ye min fɔ an ye u ye laɲini dɔw kɛ u ye laɲiniw kɛ ni ala sɔnna ma fana a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye denmisɛnninw ka baarako ye a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye musow dɛmɛni ye a laɲiniw ye mun ye a laɲiniw ye fana kɛ yɛrɛw ka baarakɛlaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ye laɲini fana kɛ fana o ye mun ye n'an b'a fɔ basigi o bɛ se ka na cogo min na gouvernement ɲɛmaa n'o ye Sumani Boyi Mayiga ye a ko ni ala sɔnna ma fɛn o fɛn bɛ se ka taa parce que jamana ni bɛɛ de ye kelen maliyɛn bɛɛ de ye kelen maliyɛn bɛɛ n'a ka hakɛ inshallah ni baara o baara kan ka kɛ pour que ni laɲiniw bɛ se ka sabatiya o baaraw bolo bɛ da nka min fana fɔra ka fara o kan a fɔra fana n'i y'a mɛn ko i bɛ ni laɲiniw la sabati o b'a sɔrɔ basigi nana a ka kan o fana k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ni jamanadenw bɛɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que gɛlɛya min b'a kan an ka se k'o wuli ka bɔ an kan n'an taara an ka CDJN lajɛ n'o ye baraji dɔ bɛ ka dilan yen nɔ n'a baraji banna kalo 4 de tun tora a baara ka ban a baara yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 100 la kalo 4 de tun tora n'a baara banna taari ba 68 o de kan ka se ka labaara pour que malo sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na baganw fana bɛ se ka balo yɔrɔ sɔrɔ cogo min na an ye maajugu minnu fɔ olu de ala minɛ ka taa machine minnu bɛ yen ka taa tasuma bila olu la donc premier ministre taara lajɛ ko ni ala sɔnna ma fana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni inshallah sɔrɔdasi min ka kan pour que k'an ka zone stratégique n'o y'an ka yɔrɔ nafamaba bɛɛ militaire hakɛ min ka ca n'o y'an ka finiti min ka kan ka se ka yɔrɔw lakana inshallah o disposition bɛna ta k'o kɛ a tournée fana bɛɛ senfɛ premier ministre tilala ka segin kuma kelen kan k'a fɔ ni ala jɛra n'a ye juillet kalo tile 29 ala ka jɛ kɔnɔna na an ka kalafili a bɛ kɛ wa a bɛ kɛ Mali fan bɛɛ bɛɛ k'i labɛn an kɔni taara fan o fan ka taa Tesalit ka taa Kidal ka na Gao ka taa Tombouctou ka taa Koro Bankas Bandiagara Djerne an ye min ye population bɛɛ labɛnnen don ka kalafili nin kɔnɔ parce que n'an ma kalafili nin kɛ a bɛna ni gɛlɛya b'an ka jamana ma wa ni ala fana jɛra n'a ye a kalafili bɛ kɛ. Jɛkulu min bɛ wele ko association pour le Mali APM olu ka babusentigi Sheikh Amala Mamadou Kone a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya min kɛnɛ sigira sen kan sogoni kɔ walasa labɛn laban minnu bɛnkan laban minnu ni olu taara u fɛ ka ɲɛsin APM ma ɲɛma Mohamed Ali Bachili ale ka lahalaya ma tɔn in kɔnɔna na ka se ka walawalali k'o la kunnafoni dilaw ɲɛkɔrɔ Amadou Diallo ani aka jatala Abdoulaye Sogodo olu de kun bɛ kɛnɛ in kan nka Fatumata Yaya Kane ale de bɛna walawala ɲɛ. Ni kunnafoni di kɛnɛ min ni a sigira association pour le Mali tɔndenw fɛ ni o ye APM ye a bi boli kadara min kɔnɔ o de ye ka hakilina falen falen kɛ ni kunnafoni dilaw ye ka sanga ni association pour le Mali APM ɲɛma ni o ye Mohamed Ali Bachili ye
a ka hakilina kura talenw ka ɲɛsi jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ma. Association pour le Mali APM tɔndenw y'a kanu ka ɲangini bere ta ka da u ka ɲɛmaa kan ni o ye Mohamed Ali Bachili ye. Ɲangini min bɛ ɲɛmaaya minɛli kofɔ a la. Ni a ma ɲa ko tɔn ɲɛmaaya minɛna Mohamed Ali Bachili la, tɔndenw yɛrɛ y'a kanu yanni ɲɛ ka sɔrɔ a kow la ka ɲɛma kura dɔ sigi yanni wagati cɛ ni o ye Boubacar Ashiba ye. U ka babu sentigi ni o y'u ka porte-parole ye. O bɛ ni hakilina in tiɲɛtigiya. Voilà, Bachili an ka sariya sɔsɔ yɔrɔ min na n bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna n'i taara an ka préambule kɔnɔ 4e tiret dɔrɔn i bɛ don yɔrɔ la. Maintenant a fɔra k'a fɔ ko association ni groupement ni club de soutien mun farala ɲɔgɔn kan pour que ka Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ. Maintenant o de farala ɲɔgɔn kan a tɔgɔ wele ko association pour le Mali. Maintenant sisan ni président nana ka na hakilina ta k'a fɔ ko vraiment ko o ko de bɔ yen maintenant ka a kɛ ale hakilina ye ou bien k'a fɔ k'a bɛna ko wɛrɛ kɛ donc a ka kan vraiment an ka sariya boli o yɔrɔ la a ye sariya sɔsɔ o yɔrɔ la donc o texte b'an bolo an bɛ se k'olu d'a ma a b'o yira la a bɛ taa lajɛ c'est clair quoi an tɛna don détail ba la an tɛna don ɲɔgɔn sama-sama o ko kɔnɔna la o hakilina de y'a to vraiment an ye décision ta oui. O n'a ta bɛɛ Association pour le Mali APM tɔndenw y'a kanu ka u jɔ ni u yɛrɛ ye ni o bɛ u yɛrɛw kungow ɲɛnabɔli ko fɔ yanni ɲɛ ka sɔrɔ a kow la. Voilà, donc an ka baara bɛna ɲɛsin maintenant mɔgɔ min bilala nɔ la n'o ye monsieur Boubacar Ashiba maintenant c'est pour que maintenant an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ k'an fanga d'o ma pour que an bɛ se ka congrès nataw bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni problème an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o de hakilina y'a to vraiment an ye fɛnw bila sen kan parce que il faut que bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ an bɛ don min na ko bi an mago tɛ furugufurugu la an mago tɛ farali la Mali mago bɛ vraiment maliden ɲumanw de la pour que an ka se ka Mali dilan Mali min an bɛɛ b'an yɛrɛya kɔnɔna la Mali min problème t'a kɔnɔna la Mali min an ka jɛ an ka président dɛmɛ n'o ye APM dɔ ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ka mandat kɔnɔ ani ka mandat wɛrɛ ɲini ka d'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Association pour le Mali APM ye tɔn ye min ni a lakodɔnnen don Mali kɔ kan ani Mali marabolow kɔnɔ i n'a fɔ Kayi mara, Kulikoro, Sikaso, Segu mara bɛ o la ani Mopti mara, Tɔnbɔkutu yanfanw bɛɛ bɛ a la. Sigi dɔ kɛra Bamako meriba kɔnɔna na ka bɛn arabadon ma kɛnɛ min ni a sigikun kun ye fɛn min ye baara bolodalen min ni u bɛ ɲaman bayɛlɛmaliko kofɔ ni a baaraw bɛ nana kɛ Fondation Ardo ani Bamako meriba olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o baara in jira mɔgɔw la ka ɲɛfɔli kɛ o la. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a kun bɛ Bamako meriba de bolo Bamako sigida 6 olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔla mɔgɔ kun bɛ kɛnɛ in kan Sadio Sidibe ani Dramane Mali olu de ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'o lajɛ. Kabini san 2014 waati Fondation Ardo bɛ ka wulikajɔ kɛ walasa ka ɲamaw cɛ maaw ni ka se ka kɛnɛya jamana faba kɔnɔ ani marabolo kɔnɔ o de kadara kɔnɔ Fondation Ardo ma ɲɛma nin ma kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a sen ka cu an ka Bamako faba kɔnɔ walasa hakilina minnu b'a la ani an ka jamana ɲɛmaw u ka se ka sigi ka fɔ kow kan walasa u ka laɲiniw yɛrɛ ka se ka sabati Fondation Ardo ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ sigida ɲɛmaw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o baara la. N'a hakilila fɛn min don a bɛna fara an ye baara min daminɛ donc ni maa nari dɛmɛ i ka baara la foli bɛ k'ale tigi de parce que a bɛna i ko nɔgɔya i bolo kuma caman b'a fɔ aw ye aw minnu bɛ laseli kɛ n ni donni gɛrɛla cogo cogo n'an y'a tila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛgɛya bɛɛ kun n'a fɛgɛra an bɛɛ kun a b'an ka baara sabati awɔ ninnu nana an dɛmɛ o sira de fɛ u k'u b'a daminɛ commune 2 la ni commune 2 député ni commune 2 maire ye ani u dɛmɛbagaw donc u bɛ kan k'an bɛɛ de dɛmɛ parce que n'i ko i bɛ commune 2 dɛmɛ commune 2 n ye min fɔ sisan n ko Bamako sigibagaw bɛ yen de don o don sɔgɔma a ka ca ni miliyɔn tila ye minnu bɛna don commune 2 la ka na baara kɛ o kɔrɔ ye mun ye ko commune 2 de bɛ bɛɛ bisimila awɔ wulada fɛ bɛɛ bɛ t'u ka so u bɛ soli ka na donc n'u nana non seulement bɛ commune 2 yiriwa mais bɛ commune 2 fana nɔgɔ o donc u bɛ ɲama minnu to yen an bɛɛ de bɛ jɛ ka taa donc n'an bɛɛ dɔɔni ta a la k'a fɔ doni a tɛ commune 2 dɔrɔn kunna mais a b'an bɛɛ de kunna awa nafa bɛ s'an bɛɛ de ma donc olu nakan y'o de ye donc an k'an bolo don an yɛrɛ kɔrɔ wala tɔw ka se k'an dɛmɛ k'an bilasira. déchets minnu nana k'u valoriser maire y'an dɛmɛ district maire y'an dɛmɛ commune 2 députés y'an dɛmɛ commune 2 maire fana y'an dɛmɛ donc an nana an bɛ déchets valoriser k'a kɛ compost ye k'a kɛ essence ye k'a kɛ tuyau d'irrigation ye pour que ka jamana dɛmɛ économiquement mais ka aussi santé publique ko fana b'a la pour que déchets bɛ mɔgɔw bila bana min na o fana ka ban et puis ka denmisɛnninw fana ta baara la ka musow ta baara la donc a bɛ bɛɛ dɛmɛ a baara in bɛ ta cogo min na n'an y'a daminɛ dɔrɔn an bɛ fɛngɛ information di mɔgɔw bɛ nous présenter entretien bɛ kɛ a bɛ mɛn dɛ a bɛ 100 ans 50 ans a b'o de kɛ.
hakilina in fora jamana faba mairie fɛ ali min ka famaw la ni projet min na kɛ sababu ye ka baara ɲini denmisɛnw ye ani ka se ka yɔrɔw saniya. An bɛ ɲamanko la depuis kuma jumɛn an b'a fɛ ka taa laban nin de ye ɲama nafa min b'a la o ka dɔn a ka yɛlɛma ka kɛ charbon ye yiritigɛ ka dabila a ka yɛlɛma ka kɛ nɔgɔ ye pour que sɛnɛkɛlaw ka se ka nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔya la a ka nɔgɔya ka kɛ énergie ye a ka yɛlɛma ka kɛ énergie ye dɔ ka fara an ka courant fanga kan a ka nɔgɔya ka kɛ gaz ye dɔ ka bɔ charbon ko la donc n'a fɔra mɔgɔ sɔrɔla n'u sera ka o baara kɛ san 1 san 2 ka na anw fɛ yan an tilala sisan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka mun fɔ an bɛ Ala fo ka barikada Jinaba Keyita min kɛra sababu ɲuman ye ani commune 2 députés Adi Ɲagando ani Karim ani commune 2 maire Aba Ɲari an b'u fo k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen fɛ a hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakili kɛ kelen ye n'o kɛra an b'a sago sɔrɔ. An b'aw la dɔnniya k'a fɔ commune 2 de bɛna kɛ commune fɔlɔ ye Bamakɔ kɔnɔ commune min garijɛgɛ bɛna don nin baara kofɔlen ninnu na n'a kuntagala bɛ janya san caman kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka diɲɛ wulu ɲamada. Juin kalo leta ani saba nata de Blaise Compaoré Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ min ni jamana de fanba y'a gɛn ka bɔ fanga na a baden dɔgɔkɛ François Compaoré bɛna dɔn n'o y'a sɔrɔla Faransi kiri bɛna jɛ ni a faso Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye k'a fɔ a ka bila ka taa di u ma Burkina wale kelen ni u bɛna ban sigasigana min ɲɛsin bɛ mɔ o ye san 1998 ani 98 kunnafonidila min fara Norbert Zongo k'a bɛ sɔn ka kɛ o faaba ye araba Faransi faaba la Paris sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ min bɛ wele ko chambre de l'instruction Faransi cour d'appel la lapasabaw ni kere ɲɛmaaw gajana ɲɔgɔn na ye bawo lapasabaw kɛmɛ ka bolongɛni de ɲɛsin Burkina ma ɲɛmaaw mɔ ko ko in bɛ ka kɛ politiki binaku de ka n'o tɛ ko kiiri jɛlen ɲini dɔ tɛ fɛn min kɛmɛ u ka danganiya ye gafe ka se ka sɔrɔ gafew minnu bɛ se ka kɛ seere ye k'a fɔ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré yera Norbert Zongo faali ko la ko n'o gafe ma sɔrɔ ye bɛɛ o b'a jira k'a fɔ a ma fɛn kɛ lapasaba maître Pierre Olivier Sur nin kɛra ale ka dantigɛliw ye Faransi kiiribulon kɔnɔ a ko fɛn min bɛ nin ko in na a sidɔnnen don Burkina ma ɲɛmaaw tɛ se ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Blaise Compaoré kiiri o kumana u dɛsɛlen jamana ɲɛmaa Blaise Compaoré kiiri de la u b'a fɛ ka yɛlɛma kɛ ka na n'a dɔgɔkɛ François Compaoré ye ni dɔw kun ko a mɔ a kamalenya cogoya la kɔrɔkɛ tile la jamana ɲɛmaaya la ko petit président Njini a ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de ko fɔ Burkina ma ɲɛmaaw ka ɲini Faransi ma ɲɛmaaw fɛ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka bila ka taa di u ma a ka kiiri ko kiiri jɛlen ɲini dɔ tɛ politiki nasira kɛlɛw de don a ko n'a dun kɛra politiki nasira kɛlɛw ye sariya nasira ka makan k'i janto o n'a ɲɔgɔnna ko kɛli la bawo ni danganiya jɔlen ma se ka sɔrɔ min bɛ se k'a jalaki o b'a jira k'a fɔ maɲi a ma fɛn kɛ a man ka bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔ ale bɛ Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka lapasaba ni o ye avocat ye a ko a jɔrɔmɛ ni fɛn min ye u ka maa na di Burkina ma ɲɛmaaw mɔ Burkina kiiri bina k'u ka falen dɔ kɛ ni u ka ma ko peine de mort o dabilan tɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ni u ka maa tora ka taa Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré a laban kana na taa fa kiiri fɛ ni o ye peine de mort ye nka o yɔrɔ in na Burkina jamana kiiri bina k'u ka maa min bɛ ka kuma Burkina tɔgɔ la ni o ye lapasaba maître Anta Guissé ye ale ko a bi danganiya di Faransi a kiiri ɲɛmaaw ani Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ka lapasaba avocat mɔ k'a fɔ Burkina Faso jamana bɛ k'a lajɛ ka yɛlɛma dɔw don sariyaw la ni u k'a ma ko réforme kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kasoko nasira kan u ko fɛn min mɔ ko peine de mort falen dɔ kɛ o bɛ ka bin ka bɔ Burkina sariyaw la o tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso i tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔw la bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ a lajɛ ka jamana bɔ falen dɔ kɛ sariya waleli la ka ɲɛsin i ma ɲɔ mɔ ni o ye peine de mort ye ko moratoire Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ se k'i kale k'a fɔ ale fura dama a ma deli ka kɛ maa faala ye. Laginɛ Konakiri fangasinamatɔnw ka musolakaw kɛmɛ ka wulikajɔw dabɔ bi k'u ka nisɔngoyaw jira jamana ɲɛmaaw la barisabu ka d'a kan ni kuma o kuma olu ko k'u bɛ nisɔngoya taamaw boloda u ka maa de bɛ fa fanga fɛ lakana tigilamaw fɛ k'a sera dabila ye u y'a yira k'a fɔ san 2011 ka na se sisan mɔ Konakiri faaba yɛrɛ dama kɔnɔ maa 90 ani maa 4 olu nɔfɛmaw la o de bɔnɛna a nin na araba marisi kalo tile 28 u ye nisɔngoya taama boloda ka taa se fɔ minisiri fɛ minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko mɔ ka
wajibiya mo aka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka ɲɛsin falikɛlaw mɔ ni o ye lakana tigilamaw ye. Minisiri a y'u jaabi a y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka jira ko Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ ko fɛn tɛ ka kɛ kiiri nasira kan k'olu tigilamaw bɛɛ lajɛlen ta na kɛ nkalon ye don nataw la Laginɛ kiiri fɛ. A ko fɛn kelen kɔni bɛ o bɛ se fɔ jamana kiiri taabolo ka suma o ye tiɲɛ ye. A kiiri ninnu caman zunannen don o ye tiɲɛ ye. Nka k'a fɔ ko faali dɔ kɛra k'o faali ko kiiri ma dayɛlɛ a kun kan ko maa tɛ se k'a fɔ k'i b'o fɛnɛ fɔ. A ko kumana ko maa kana fɔ jamana in kɔnɔ Laginɛ Konakiri mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko kiiri cogo tɛ ka ye a la. A ko bawo maa si tɛ sariya ni sanjɛ. Fangasinamatɔw ka musolaka ninnu bilama u kɔni kɛn bɛ k'u ka nisɔngoyaw jira k'a fɔ u ka laɲini de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan u ka maa 94 ani maa 4 minnu bɔnɛna u ni na. Nisɔngoya taama dama bolodatɔ jamana kɔnɔ ni hakɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'o daga bɛnkan fanga sariyaw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'o daga u ka dabila minnu fara fana u fɔbaw ka se ka sɛgɛsɛgɛ k'u dɔ k'u wele bɔgɔ jeninen kan. Gambia jamana ɲamakɔrɔ Yahaya Jammeh min kɛmɛ ka bisimila minɛ Guinée Équatoriale jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kalata tɛmɛnen kɔfɛ ani Adama Barrow ni ɲɔgɔn cɛ a kun y'a jira k'a fɔ a jɛnna n'a ka binni ye. An ma bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ a labanna k'i can k'i jɔ k'a fɔ a ma jɛ ni a ye ni farafinna tile bi yanfɛ jamana 15 ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO kɛlɛbolo donna nɔfɛ min ɲɛkun kun bɛ Sénégal jamana ɲɛmaa Macky Sall bolo n'o kɛra sababu ye a ka jamana bila. Surasi ɲɛmaa filaw minnu kun ye a danayamaw ye ni olu kun dara ka a bilasira. Guinée Équatoriale jamana kɔnɔ olu seginne ka don Gambie jamana kɔnɔ u minɛna bi k'u datugu wa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun nata u ka kiiriw bɛ sigi sen kan Gambie jamana kɔnɔ. Surasi ɲɛmaa minnu don Général Ansumana Tamba ni ale kun ye Yahaya Jammeh jamana ɲɛmaayaso lakanajɛkulu garde présidentielle ɲɛmaa ani Mpa Mendy a yɛrɛ kɛrɛfɛ maa min jɔ mɛn ni a ka lakanani kow ye ni u k'a ma ko protection rapprochée olu filaw de minɛna k'u datugu kabini u seginna janvier kalo tile 21 tɛmɛnen u bɛɛ lajɛlen minɛna u ka so. Gambie surasiya ɲɛmaaba kura ni o ye Masane Kinte ye ale y'a yira k'a fɔ u seginna ka don jamana kɔnɔ cogo min na Boumaca kalamɔ. A ma ladɔnniya k'a fɔ Gambie jamana ɲɛmaa min ye fanga bila ni o ye Yahaya Jammeh ye san 1994 sa de a kɛra jamana ɲɛmaa ye a ye fanga ta ka fɔ jaso senfɛ nka hali ni ma bɔ a la ka sigi jamana ɲɛmaaya la ka san caman kɛ o la fɔ san 2016 décembre kalo de la sa ni jamanakuntigisigi kalataw bolo dara ani Adama Barrow ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a bi n'a tilara k'i kuru k'a fɔ a ma diɲɛ ni binni ye fɔ CEDEAO kɛlɛbolo donna nɔfɛ ni Macky Sall ka yamaruyaw ye surunanidenw fɛnɛ cayara bawo Alpha Condéw ni Mauritanie jamana ɲɛmaw minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye olu sera k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka sɔn ka jamana bila ni ka taa bisimila minɛ Guinée Équatoriale jamana kɔnɔ. Ale bi n'a ka biya Gambie lakana a bɛ CEDEAO kɛlɛcɛw de k'a bolo kan u ka kumaw mana dafa kuma o kuma ni o ye manda ye u bɛ laban k'a kurakuraya a kurakurayalen don fo ka taa se mai kalo ma san 2018. Muhammadu Kadafi diɲɛserikɛna ni setigi jamanaw ye Libye jamana ɲɛmaa min kun don san 2011 a masurunama camanw bɛ yen bi n'u minɛnkun bɛ k'u datugu Libye dugukolo kan u sen bɛ bila nka a bɛ yɔrɔ min na u bɛ ka bila k'a bɛ kuma min mɔ o de bɛ maa caman kɔnɔ guwa Nicolas Sarkozy min kɛra Kadafi kundonba dankɔrɔba dɔ ye san 2007 ale natɔ jamana ɲɛmaaya la Faransi jamana kunna kunnafoniw bɛ ka jira k'a fɔ a kun dɛmɛna Muhammadu Kadafi fɛ yen o kun y'a dɛmɛ ni nafolo caman ye a bɛ se ka kalata kɛ k'o diya la cogo min na ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Faransi sariya dun kɛmɛ k'o kɔn i ka sigili a baaraw nafolo bɔba i ka fanga ɲini jɛkulu de ye wari man ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na don i ka sigili da fɛ o kumana ko Nicolas Sarkozy nani min kɛra ni Libye wari ye ka n'o don a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini da fɛ k'a ye sariya sɔsɔ a ye tile fila yɛrɛ kɛ lakana tigilamaw bolo kiiri binna k'u kan ni ka sɔrɔ k'a labila a bilama se t'a yɛrɛ lɔ ka taa fan si fɛ n'a fɔra ko Muammar Gaddafi ma surunama caman fɛnɛ bila mɛ ka bɛn ni o kuma ye o bi maa caman kɔnɔ guwa u datugulen kun do kaso min na o ye Al Abada kaso ye u bilama bila bɛ wa u nana Tripoli yɛrɛ Libye faaba la nka u bɛ so minnu kɔni kɔnɔ u se tɛ u yɛrɛ la o yɔrɔw la nka kaso degunnen tɛ bilen maa caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ Muammar Gaddafi denkɛ filanan Saif al-Islam bilara bila cogo min na ko nin maa duuru ninnu fɛnɛ bɛ sɔn ka bila ten don nataw la maa fɔlɔ o ye Abdallah al-Senussi ye ani Abu Zaid Durda olu bɛɛ lajɛlen kɛra Muammar Gaddafi k'a to balo la lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen kun do Libye kɔkanaw jateminɛni mɔ o ɲɛmaw kun do Abdallah Mansour jamana kɔnɔna lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun bɛ ale kun y'o ɲɛmaa ye ani al-Baghdadi al-Mahmoudi o kɛra Muammar Gaddafi ka minisiri ɲɛmaa ye ka taa se a yɛrɛ denkɛ sabanan Sahadi Gaddafi mɔ ninnu bɛɛ lajɛlen labila bɛ bi u bɛ Tripoli Libye faaba la u somɔgɔw kɔni ɲɛ a jira k'a fɔ olu kɔnɔ guamɛ ni u ka maaw ye barisabu ka da kan u tɛ ka se ka kunnafoni foyi sɔrɔ u kun kan minisiri min bɛ Tripoli ni o ye gouvernement kelen minisiri ye Fayez El Sarraj ka gouvernement o minisiri min ɲɛsin bɛ kiiri ko mɔ o ɲininkale y'a jira k'a fɔ e tɛ se ka fɛn fɔ maa ninnu bilali ko kun kan ko a yɛrɛ t'u yɔrɔ dɔn jamana tɔgɔlama min bɛ kiiri bulon fɛnɛ kɔnɔ Tripoli o
fɛnɛ ɲiningale procureur général o y'a jira k'a fɔ fɛnɛ tɛ se ka fɛn fɔ maa ninnu kun ka k'a t'u yɔrɔ dɔn somɔgɔw kɔni ye a jira k'a fɔ sariya kɛ bɛ ka fɛn minnu wajibiya i ka se k'olu dafa walasa i n'i ka maa ka ɲɔgɔn ye k'olu y'o bɛɛ lajɛlen dafa nka u dɛsɛ bɛ k'u ka maaw ye nka procureur général ni o ye jamana tɔgɔlama ye kiiribulon kɔnɔ Tripoli o y'a jira k'a fɔ kabini san 2017 mɛ kalo tile 26 u kun bɛ kaso min na ni o ye al abada kaso ye ni bin dara kɛ yen ka maramafɛntigi dɔw fɛ ka bɔ o don la ka na se bi ma olu tɛ fɛn kalamaw bilen maa ninnu kun kan ko la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲi kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni cɛ ka ɲamadalu la aw k'an bɛɛ laseli nata ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni Musa Fɔnba de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw ni ce.